Diɲɛ bɛɛ birila fɛn dɔ le kɔ bi, farafinna ni faragɛla faralen ɲɔgɔn ma. Ala n'o gundo meleke k'o ta k'o di Amidu Sɔ de ma. Tile kelen mori. Est ce que i y'a faamu? Kosɛbɛ. Donc o ye ne la la. Nafolo gundo bɛ Amidu Sɔ bolo. Karo k'i kɛ miliyɔn tigi di karo kɔnɔ, o gundo Amidu Sɔ bolo. Za wagati morikɛ. I y'a faamu? Fɛn dɔ bɛ yen, o kɛlen ka cɛ kɔnɔrɔ fili ba senbarala t'a la ko kaɲamarala ye ko bolo. Mɔgɔ min ye sa bara la, o t'a la ko kaɲamarala a ko bolo. I bɛ taa sɔrɔ muso furulen yɛrɛ cɛ caman bolo bɛ yen, mais i muso bɛnnen t'i ma k'i ka du dilan k'a ban Amidu Sɔ so la. I dontɔ, i muso tɛ se ɲɛ dɛ, parce que mɔgɔ caman bɛ yen, olu ye du dilan kɛla fariya le de ko na n dɔ ja yi. N'i mɛnna voyage la, ni Amidu Sɔ ye du baara k'i ye, i ya du kɔnɔla baara k'i ye, n'i mɛnna voyage la, i muso ka téléphone kan tɛ tigɛ, i denw ka téléphone kan tɛ tigɛ. O dalilu b'a bolo ka hadamadenw k'i a labɛn, k'a ye kanu don ɲɔgɔn na, k'a ye diya ɲɔgɔn ye. Amidu bɛ se k'o kɛ. O ye la la. N tɔgɔ Jamusa, y'a sabanan dɔn wa? Cɛ caman de y'a fɔ la bi ko muso minɛ dalilu bolo tiɲɛ t'a rɔ, masakɛ minɛ kɛ di muso di. Kuyate. Mais ne ma deli fɔlɔ ka taa mɔgɔ ci Amidu ma musoko baara rɔ ko tile 7 kɛlen ko ni furukɛla ari ko woro ma ko kanukɛla ile kunko dilan goma bolo dɔɔni, parce que morikɛ nin yɛrɛ tɛ manamana mɔgɔ la, a tɛ manamana baara kɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi, jamana k'a dɔn ka i k'i ɲɛ la Amidu sɔrɔ dɛ, o tɛ jeliya kan di dɛ, parce que jeli ye kibaru de ye. Mais jamana k'i ɲɛ la Amidu sɔrɔ, a k'a la don bon na ko dɔ kama quoi, pour que ka se kɔrɔnfɛ kɛlɛ ko tɛ. Fɛn dɔ le ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ de, ni o bɔra yen, farafin se faragwɛ minɛla ka tɛmɛ faragwɛ kan. Faragwɛ ma minɛ ɲɛ sɔrɔ farafin na, farafin de se faragwɛ minɛ cogo la. Mais jamana dɔ minɛ mansa ye, jamana kalifa mansa ye, jamana tigi ye, jamana jantonɔbaga ye. Farafinna lɔnnina ye jamana jantonɔbaga ye, lɔnnina ye kan k'i janto jamana rɔ. A kɛ se Amidu Sɔ ma, a k'i janto ani Faransi tɛ yɔrɔ tanba. Est-ce que i y'a faamu? Ɔ, ni min bɔra o la, an t'o fana lakali. Ne de n'a fɔ, parce que n'i kɛra fɛn o fɛn di diɲɛ kɔnɔ, i bɛna miliyɔn sɔrɔ kɛnɛ ma, i bɛna di fabara, i bɛna miliyari sɔrɔ kɛnɛ ma, i bɛna di fabara, i bɛna mobili kura sɔrɔ kɛnɛ ma, i bɛna di fabara. Mais fɛn bɛna tunu kan ka don jo rɔ, ni jo tununa, a bɛ don min? Ayiwa Kuyate. Ni jo tununa, i b'o to Ala le ma. O ye tiɲɛ ye. Ala tɛ yela ɲɛ la, Ala kumakan tɛ mɛn na, Ala baarakɛ nɔ le yela. Ala baarakɛ nɔ yetɔ k'a bɛn mun ma? Ala teri ni Ala kanu tɛ, Ala den tɛ, Ala kira Mamadu de kabila kelen mɔgɔ i tɛ, mais a n'a kanu de. Siga t'o la, Kuyate. Donc an ka Ala kanute dɔ ɲini. Ni Ala n'o nɔgɔya an ye farafinna jamana nin kan yan, k'o bɛn an na ba Maliba ma, k'o kɛ Wajusɔ den ni Asan den ni Amidu Sɔ, Ala na o min nɔgɔya an ye yan, an ka morikɛ bila an k'a dɔn kɛ dɔɔni pour que jamana k'i ɲɛ lɔ a rɔ k'a ta k'an kunna an kunmabɔ dɔɔni quoi. Siga t'o la, professeur Amidu Su. Première guerre mondiale bɛɛ ma kɛ marifa la, deuxième guerre mondiale bɛɛ ma kɛ marifa la. A n'a sɔrɔ mori kalatigi ye Mali kɔnɔ yan minnu lɔnnen don lɔnni na, bugurilala lɔnni na ye Mali kɔnɔ yan minnu na an m'a dɛmɛ, parce que jamana ka maa dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ de, bɛɛ de bɛ a fɔ ko n ka taa ka baramɔgɔ ma dɛmɛ, baramɔgɔ ma dɛmɛ yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan, o de bɛ kɛ faso de. Faso mana yiriwa, o ye kabila de, kabila mana yiriwa, o ye jamana de. Siga t'o la. Donc an y'o bolo kelen kan. An bɛ foli di maliyɛn bɛɛ ma. Bɛɛ lajɛlen ye foli ta. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, arajoso nin bɛ kɔmini manden kɔnɔ ka na jigila ka foli se a ma, ka barika la, ka Mali bɛɛ fo. Ni Mali bɛɛ b'i kunna wuli bi, bɛɛ b'i kunna wuli ni Bamakɔ le de. Ni fa tɛ i ba ye, ni ba tɛ i kɔrɔkɛ ye, ni kɔrɔkɛ tɛ i dɔgɔnin ye, ni dɔgɔnin tɛ i den ye, so i bɛna nuna yen de. Donc maliyɛn ni le ye Bamakɔ de. Fitina ni balawu, Ala ka Bamakɔ kisi a ma. Amidu Sɔ, hɔrɔn don. Min gɛlɛman faden bulon na, i y'o lɔn wa? Min gɛlɛman somaya rɔ, i y'o lɔn wa? Min gɛlɛman mori kamarenya rɔ, i y'o lɔn wa? Lon o lon sɔgɔma mɔgɔ i kana ko ne ta ma ɲa. Aa cɛ, o gɛlɛman dɛ. Siga t'o la. O mana kɛ morikɛ la, i tɛ sinɔgɔ. Tiɲɛ. O mana kɛ morikɛ la, i tɛ i b'i la de, mais i tɛ sinɔgɔ dɛ. Morikɛ nin n'a ka d'a ye, a b'i la fo sɔgɔma, fo 10 heures. Tiɲɛ. Mais n'i y'a ye a tɛ sinɔgɔ la bi, mun y'a de adamaden nin kunko. Tiɲɛ. Mɔgɔ mɔgɔ mana kabakurun den kelen ta ka bɔ siya rɔ, i n'o siya sa. Tiɲɛ. O de ye Ala sogo i bonya rɔ. Kosɛbɛ. Amidu Sɔ, don dɔ la, ne kɔnɔdɔ fililen sela a ma. N ko morikɛ, a n ko ne kɔnɔdɔ fililen, n ma ko nafolo dɔ la, n bɛ ka so dɔ jɔ, mais so nin jɔcogo tɛ n kɔnɔ. A ye sɛbɛnden fila di ne ma ani nasi kelen. A ko Musa, taa nin k'i tɛgɛ rɔ, sɔgɔma i k'a mun i ma, i ka sɛbɛnden nin kelen bila kinibolo pɔsi la, i ka kelen bila numanbolo pɔsi la. I sɔ tɛ yan, mais Ala b'i sɔn. Ne y'o jɔ k'o ban. A wari da fɔli, komi ne kelen tɛ jeli ye, o waso de. Siga t'o la. Ala sogo i sago. A diyara n ye. O kɔfɛ, ni Biriko Arama ye kasɛti dɔ bɔ a ye, a ko Musa, n b'i sɔn sokɛ la. Ɛ, n ko ɔhɔn, ko ɔhɔn. An taara, a ye sokɛ sɔngɔ kɔntɛ 70,000 k'a d'a ma. O kɔfɛ, n taatɔ Kɔdiwari nkɔrɔ nin, yanni ka t'o kase, n y'a wele, n ko morikɛ, n ko ne welelen Sigiri concert la, Laginɛ concert ni Mali ta tɛ kelen ye, mais bɛɛ n'i jatigiya la. A ko ko n y'a jelikɛ n y'i kɔ. Professeur. A y'a muso ta, ka ka alimentaire ta, ka jigiya bulon ta, ka bɔ yan ka kuremalen tɛ ci, an ka taa an la Sigiri tile 6, concert su fɔlɔ, a barika miliyɔn 1 na. Morikɛ y'o kɛ. N taatɔ Abijan wala, a ko ko n kun ka ma, mais n ko walayi n kun ka ma, mais n ko ni n bɔra Abijan ka na, n bɛ kun kan bɔ. A ko ko Musa, bɔ n'i bɔra Abijan na, 100,000 minɛ i ka t'o dun. Professeur. Est-ce que Arajo Manden ka tulonkɛ kɛnɛ kan wolo sufɛ, a ye 100,000 di. Donc an bɛ barika bila morikɛ ye. Kosɛbɛ. N'i tɛ se ko la, fɛn nin tɛ sɔrɔ. O ye tiɲɛ, tɛ sɔrɔ. Ah, problème bɛ yen de wa. N'i tɛ se fɛn na, i tɛ fɛn sɔrɔ. I tɛ fɛn. N'i ma fɛn kɛ, i tɛ fɛn sɔrɔ. N'i ma ko kɛ, ko t'i lasɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Mori ni kala, a barika Musa Kuyate ye. Est-ce que Ni si ma n fa, kanu de ye n fa. Kanu ma n fa, a bɛ gɛlɛya n bolo, n bara wala a bɛ n bɔ a rɔ. Est-ce que mɔgɔ man ca. N n'o de fɔ, n ko an tugutɔ mɔgɔ yi de kɔ, minnu bɛ se k'a yɛrɛ bɔ k'an bɔ. N'i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ k'an bɔ, an bɛ fara i la fo lahara. Siga t'o la, o ye tiɲɛ ye. Donc an bɛ barika bila a ye. Kosɛbɛ. Ala ka hinɛ laladen ni abi den na larabi, saya n'a ta. A ma sa kɛ kurutu a ni ɲɔgɔn cɛ. A baden kun don, a teri kun don. Kosɛbɛ. Manden baarakɛɲɔgɔnya, manden baarakɛɲɔgɔnya, balimaya, o yelen moriya le kɔnɔ. Morikɛ ma kɛ asidi di Amidu Sɔ. Est-ce que Manden badenya rɔ, mɔgɔ duuru kɛlen balima de, a tɛ fa la, a tɛ baara la, a bɛɛ taara i ta ko la de, mais a kɛ dɛ kɛ baara kelen kɛ, o kɛlen balima de ka i ma jamu kan kɛ kelen de. Manden moriya la kandabaga duuru, moriya la kandabaga duuru ni kuranɛ tigi duuru tɛ kelen ye dɛ. Est-ce que Kuyate. Moriya la kandabaga nin ye Amidu Sɔri, a n'a ka kuranɛ nalen arajo Soleil kɔnɔ yan. Jemisa, e k'a la kanda, karisa a cameraman, e k'a la kanda. O mɔgɔ duuru min faralen ɲɔgɔn kan Manden ko kuranɛtigi nalen ko kɛ kuranɛ la kanda, a fɔlɔ le ma ko Tomo nɔ Manjan Berete Siriman Kanda Ture Serikuman Sila Senje Mara Sise Serebɔgɔ de Janɛ. Est-ce que Kuyate. O mɔgɔ duuru nɔ Manden na kanda, Manden moriya la kanda, i n'a fɔ Amidu Sɔ bɛ kɛ Mali moriya la kanda cogoya min na, parce que Amidu Sɔ ye yɔrɔ min na, moriden tɛ ŋana kan fɔ ye. Professeur. A t'i gosi bisa na, a t'i ma nɛni, mais Ala tɔgɔ nɔ min nɔgɔya ye, kuranɛ sɛbɛnni na min nɔgɔya ye, n'a y'i gosi o la, i bɛ taa i tɛ ye tugun. Est-ce que A y'i tɛ ye tugun. Kuyate. A fɔlɔ de ma ko mori, morikɛ ma kɛ daba de. Professeur. Fɛn dɔ gɛlɛyalen dɔ bɛ yen, o pilasi ko de, pilasi ɲini jamana kɔnɔ. Kosɛbɛ. Mɔgɔ caman de bɛ yen bi, o ye kalanni fonctionnaire don, diplôme dulon i bolo, a ye pilasi yan, i ma yen sɔrɔ, e ka Amidu Sɔ yɔrɔnin ba Tile kelen mori. N'i y'a ɲini, n'i bɛ sigi i place la, n'i tɛ sigi i place la, i yɛrɛ n'o dɔn. Siga t'o la. Donc dalilu tigi y'a Amidu Sɔ de. A yɛrɛ ma f'i ye sisan, yiri ko tɛ, laturubuguri ko tɛ, n'a bɛ kuma o kan, a n'o sɔrɔ mɔgɔ fɛ, mais a n'o kuranna min bonbonsi fɛ ka a min sin fɛ ka salon bonbonsi fɛ. Siga t'o la. Kuranɛ kɔni a b'o lɔn. Sɔrɔ kelen tɛ yen k'i bɛ Amidu Sɔ ɲininka a la k'a tɛ min lɔn. Kuranɛ sɔrɔ cayaba, o tɔgɔma cayalen, Ala kira Mamadu bolo jugu de cayalen, o ni ka kumakan fara ɲɔgɔn kan. N'o tɛ kulu wala ko dɔrɔn bɛ mɔgɔ bɔ, samiri b'o de kɔnɔ. Donc morikɛ min sigilen samuru kan, o kɔrɔbɔ man di. Professeur Amidu Sɔ. An kana sɔgɔmada in na ka na ka kumakan don i la seereya, ka na sɔgɔmada in na ka na ka hɔrɔnya don i la sabati, ka na sɔgɔmada in na ka lanbe don i saga ma, parce que ni ɲumankɛla mɛnna ɲuman na, n'a ma fɔ a b'a dabila. O ye tiɲɛ. Ni jugumankɛla fana mɛnna juguman na, n'i m'a gosi, a t'a dabila. Siga t'o la. Donc Amidu Sɔ, i bɛ baara min na jamana nin kɔnɔ, a barika, a barika katikati k'i la wolo su dɔ k'a ta k'a di Segu ma. Est-ce que An taara Côte d'Ivoire, y'an jaabi miliyɔn 4. Professeur. Festival tɛmɛlen, k'an jaabi miliyɔn 5. Hɔrɔnya kan. Ni donna morikɛ nin ya du kɔnɔ lon min nɔ jarini na Yirimajɔ, i yɛrɛ na lɔn ko ni moriya tiɲɛ de ni tiɲɛ tɛ, mais barika le tiɲɛ de. Siga t'o la. Barika de bɛ Amidu Sɔ fɛ. Barika de ye Amidu Sɔ fɛ. Muso caman de kɔnɔdɔ fililen bi ko ne cɛ sɔnni tɛ n ta ma, se Amidu Sɔ fɛ yen kɛ. A bɛ k'i ta ye. Muso diyalan b'a bolo. Professeur. Se Amidu Sɔ fɛ yen. O de la ale ko ko tuma bɛɛ morikɛ ye filɛli la, a ye min baara la, i tɛgɛlen o de la. Analyse kun jankaro lɔnbaliya de. N'o tɛ n'a firiya dir'i ma, n'i y'a lɔn n'a firiya dir'i ma, a bɛ ban. A bɛ ban. Analyse ba t'ale fɛ yen dɛ. I nalen kun min na, i b'o fɔ. N'i y'o fɔ, o baara o fɛn dɔ bɛnni bɛ yen wa, ou bien a dɔ bɛntɔ k'a d'i ma wa, a bɛ bɛn min ma dɔrɔn, e da i tɔgɔ kɛ don a rɔ. N'o tɛ morikɛ mana kɛrɛnɛ, a tɛ cɛ la. Tile kelen. Ala deli mori man ca koyi. Morikɛ min ye Ala dama kɔnkɔnna n'a sɔnni, an ka morikɛ ma ɲininka n kɔ, a ka dakurunya fila kalifa jamana la hali fɔlɔ toujours, parce que hadamadenya la fɔlɔ, mɔgɔ taara fɔ la ko na ka karisa ta fɔ, mais bi ta ni kalabante caya la, ni tiɲɛtigi ma i yɛrɛ walanwalan, i bɛ fara kalabante yi kan. Nkalon dɔ bɛ san 10 kɛ baro la, tiɲɛtigi b'a minɛ sɔgɔmada kelen. Ala sogo sogo. Alihamudulilayi rabili alamina, an bɛ Ala fo ka Ala barika la ka na barika den kunbɛn tele bɔtɔla tele kan, karo bɔtɔla karo kan, lolo bɔtɔ lolo kan, farafinna kunna yɛrɛnden wajusɔden Amidu Sɔ, farafinna talabaga, Ala nɔ lɔnni kalifa mɔgɔ min na, nɔgɔ tɛ ye barisa n tɛ korokunba kelen Amidu Sɔ. Ala ka telefɔni nimoro ye morikɛ min bolo, bani kurasimu ni bani yasimu kɛnɛ ni ma bana ni lahara ko latigɛ, wajusɔ den sɔgɔma, Asan den sɔgɔma, telekele mori Amidu Sɔ i sɔgɔma. A ye n'an ka den kɛ tiga jeni k'a ɲimi, Ala t'a diya la bɛɛ la, Ala n'a diya morikɛ min na, barika i ba ye musokɔrɔ den toli de, i bɛ sen don a kɔrɔ, i tɛ foyi yɛlɛ fɔ ɲɛgɛnɛji su kolen ma maa ni maa subaga de, o i tɛ kelen ye. Kɔri baasi tɛ samiri gundo la dɛ. Ala sɔn ni moriden min ye, moriden minnu ni dɔ tɔgɔma, Ala na barika ɲini k'a di Ala bari, moriden minnu na barika ɲini Ala fɛ, ni Ala na barika nɔgɔya a ye, i n'a fɔ sɛgɛnɛ maa la aa juru ni nɔ wo wele Amidu Sɔ hɔrɔnya ni lanbe ni barika kɔnɔ, i n'a fɔ Gindo alimami, i n'a fɔ Ismaila Darame tɛrɛ Bamakɔ kɔnɔ yan cogo min na ka farafinna dɔ minɛ. Amidu Sɔ, Ala nɔ diɲɛ kalifa i la bi. Manden jelidenni wulili ko i k'i kɛ diɲɛ kan, an ka sen ta i ma kɛ, bawo karisa mɛnni si la, karisa si dɔgɔya la, bɛɛ bɛntɔ saya le ma. Mais yanni ka to i kɛ sa, i dɔ ja i kɛ lɔn, mɔgɔ wolo man gɛlɛn, i kɛ lɔn. Bisimilayi Amidu Sɔ, bisimilayi. An bɛ bisimilayi arajo lamini kɔrɔ yan sɔgɔmada in na, barika i ba ye. Kana cɛ fo sɔgɔma waatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ, u b'a fɛ a sigilen kɛ tanbi la, n'o kɛra i bɛ bɔnɔ i ya jeli la yɔrɔ. Ne hakili b'a la tile kelen mori, an tɛ foyi fɔ a kan k'an bɛ malo min na, parce que ni moriya kɛra dalilu ye, dalilu bɛ tile kelen mori bolo. Dalilu jumɛn b'a bolo? I b'a ɲininka fɛn fɛn na, a b'i jaabi. Mɔgɔ ma deli min na, i tɛ se o ɲɛfɔ la. I tɛ min ɲɛ dɔn, i tɛ se o ɲɛfɔ la. I tɛ fɛn lɔn min don, i fɛn kɛyɔrɔ tɛ yen. Morikɛ fɛn kɛyɔrɔ ye moriya ye. Ala ala sogo bonya don a diyalen ye. Amidu sɔ, mɔgɔ tɛ banna mɔgɔ fɛ rɔ. N'i ye mɔgɔ mugu cɛ k'a kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ, a tɛ mɔgɔya ma ko dilan la. Farafinna da ni bi tɛ, faragwɛla da ni bi tɛ. Ala na lɔnni bila yɔrɔ min na, nɔgɔ tɛ yen. Lɔnni na tɛ nɔgɔ la, ɲɛ tɛ sanuman na. N'a fɔra k'i tɛ siri, kana kɛ dununkariya tɛsiri de, bawo tɛsiri la a tɛ se so lɔ la f'a k'a lɔ mɔgɔ la. Mɔgɔ t'a lɔlen na. A barika, e ye so jɔ i yɛrɛ ye. Fa ta tɛ, ba ta tɛ. Barika ni duwawu ka bɛn moriya kala ma. Ala sɔnni moriden min don, a barika Musa Kuyate wara dɔ kɛ kunun wele farafinna dɔ minɛ mansa ye, m'a ye. Ala ye kankan seguba man kɛnɛ kankan tugun, mori ni kala lali. A bɛ dili siribo mɔrɔ kan nin wele saya bara ta. A bɛ ɲɔrɔ sirifukɛ wele n ye sɛgɛnna ma wula ma lali Ismaila Dramé beli. A bɛ ya bani wele bani kurasimu ni bani yasimu kɛnɛ ni ma bana ni lahara ko la tɛgɛ Usumani mara ni Hayidara bankɔlen na morikɛ min na dakan lali a barika. Moriden man ca, n sala foli kɛ ca mi sɔn. Moriden man ca, ni Ala sɔnna ma le kɛ ca. Moriden man ca, Ala dama kɔngɔ mori tɛ bɛɛ de. Mori ni tasabiya a barika. Ala dama kɔngɔ morikɛ ni nimoro ka kɛ Ala la, o ye amiru sɔ de bolo wajisɔden. Mɛ i y'a sama sen fɛ ka salo bongo sen fɛ. N tɔgɔ jamusa, fɛn min ye denkɛ ni kɛla jɔn de wele ye sɛgɛ jugu de. Sɛgɛ jugu tɛ amiru sɔ la. Wali jugu wololen walijula don. I ba fa n'a marakala mara Ala tɔgɔ la, ka marakala mara nafolo la, ka marakala mara suya ni dalilu la. A wololen ka sa, cɛ min daji to a kun dɔ k'i y'a misiden nu bɔ, n ta misiden nu kan, i b'i ta bila ale t'ale fɛ. I ba fa ba san fa mɔgɔ barika ɲinina k'a sɔrɔ den ma wolo. N'o tɛ, fantan tɛ e bɔnsɔn dɔn, fantan tɛ e bɔnsɔn dɔn. Ne ko k'i bɛ se ka diɲɛ di mɔgɔ ma bi, i kan ka diɲɛ di mɔgɔ ma fɔ n'i b'i ban. N'i ko k'i bɛ se ka mɔgɔ ni Ala la kuma, i kan ka mɔgɔ ni Ala la kuma. Ba mɔgɔ ni Ala tɛ kuma la da ni da. Teri tɛrɛ Ala la, baro ɲɔgɔn tɛrɛ Ala la. Mi sɔn Ala teri le Ala kira Mamadu de. N'o tɛ, kabila kelenw tɛ. Ala baro ɲɔgɔn tɛrɛ Nabi Musa le. An nan tɛ woyi la tugun. Lijini jigilen mɔgɔ dɔ ma ko Nabi Isa, Tawurata dilen dɔ ma, ka Jaburu di dɔ ma, ka Alikuranɛ di an kuntigi Mamadu ma. An bɛna taa den de Abudulayi den. Aa, o ye tɛmɛ kɔrɔ bi kabako. An y'an morikɛ jɔ n'a miiri sɔn. Alakira Mamadu sayiba kɛ naani tara bolo: Sidina Umaru, Sidina Bɔkari Siriki, Badara Alu, Anzumana. Saya n'a woyi minɛ. Amiru so, i bi tele kɛ ɲɛ ni saya tɛ. Ba diɲɛ wele di mɛrɛtala nin na, n bɛ nin kɛ mɛrɛtala nin na, n b'o kɛ mɛrɛtala nin na, n bɛ nin kɛ ɲɛ ni saya tɛ. Mɔgɔ tɛ talala saya la kɛ baara wɛrɛ kɛ. Larabi talalen diɲɛ bɛɛ sɔ la kɛ diɲɛ bɛɛ tɛmɛ tuma min na, wali lala a tɛ wuli tugun. A bɔrɔ lala de a b'i den dugukolo bara ta. A bɛ Kati Segu a wele jaraba na tun bɛ di a barika. N'ale tɛrɛ ka na morikɛ la don arajoso la yan ka ban ka labɔ fana, bawo mɔgɔ dan ni ne de han kekɛbali fugari dɔ b'a mankan mɛn sa ko manamana mɔgɔ fira feerela ninnu ye arajo la mɔgɔ. Ɔ ni ne ta kɛra manamana de ye, wa i y'a sɛbɛ fɛ manamana ni nɔ ko dilan birisɔya na ko dilan Musa Kuyate ye. Mɔgɔ dan ni tele de su kolen ne ba ma ani ne ba subaga de, o tɛ kelen ye. Ne nɔ kuranna kalan ni n ye mori de, o tɛ kelen ye. Kitabu n bolo ani n ye mori de, o tɛ kelen ye. Hadisa ne bolo ani ne ye mori de, o tɛ kelen ye. Ne nɔ tijaniya ta ani n ye 11 wurudi la, o tɛ kelen ye. Kɛ min ye 11 lɔ, a barika 33 tigi ye. I bɛ Ala deli kan min na, Ala b'i laminɛ o kan na. Mɛ Ala deli tɛ tiɲɛ de, mɔnikɛ le ye tiɲɛ de. Morikɛ min mɔnikɛ ɲa la, a barika k'i fo sɔgɔmada in na k'i bila ca. An bɛ Ala tando, alihamudulilayi rabbil alamin.